Awa Juma biyoye Domba Udo dere i b'a sɔrɔ caman na bɛnnen no ka taa misiri la siga t'a la an bɔ dugawu kɛ n'u taara Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Moro ka foli lase an kanuba n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma u n'a ka kan mɔgɔ ma de bɛ jɛ k'u sigi k'an lamɛn awa an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko Ala ka tile hɛrɛ d'an ma amin amin ya Rabbi Ala masa anw b'a wele Ala ka jamana in basigi amin amin Ala ka faamuya di jamanadenw ma amin amin an ma gɛlɛya o gɛlɛya Ala ka a laban sigi gafɔ la ya rabbi amma kuma nɛgɛw karafe bi awa Vincent Togo a b'ale bolo tiɲɛ réalisation l'enfant de Kita Kuruni Bodofo Sedna Umar Keita ale do difu la sa min ye Mamadou Zet Traoré kosɛbɛ ale bɛ jati Jamadugu kun b'o kɛfa ale bɛ k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila jati marketing na awɔ Marindaw fo ka taa se Madu Tambura ma awɔ an b'olu fo k'u waleɲumandɔn Zakariw Fɔnba Segu Cɛbolo jati olu ka représentant min bɛ yan awɔ Elhaji Markacɛn Daw Keji k'a fo a n'a ka kan Moro man tɔɔrɔ si t'i la kɔni an bɛ Ala tanu an min ka kɛnɛ baasi t'o la gorobinɛba ye nu Yesu man tɔɔrɔ si t'a la kɔni baasi foyi t'a la anw kelen ta sɛbɛ la n de sani alu tɔgɔ ye mɛmini alu buyage a bɛ diboli ko saba laban oui saba ka o don ala don a ye bayani wele ko négocier ne ko n ko bayani bɛ k'i tarai de c'est-à-dire tubabu b'a fɔ min ma ko il perd son temps il perd son temps tubabu de b'a fɔ ko il perd son temps Moro fati unique kelen pe guichet unique kelen pe bɛ sanafaw ka madamu kelen pe k'a banba k'a kaya kosɛbɛ Moro awa n'o bɔra yen min i yɛrɛ k'i fo k'i waleɲumandɔn hali bi o kuma kɔrɔfɔ b'i bolo n'i ye kɔrɔfɔ diya Yusu an b'i yɛrɛ fo fɔlɔ ko Traoré k'a dɔn bilakunkɛti Maguwan ye o kɔni o ye tiɲɛ ye nka foli ni tanu ni waleɲumandɔn an b'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka fara ɲɔgɔn kan foli fara i ta in kan n'an ko an b'o fara ɲɔgɔn kan foli kɛ an bɛ i k'a dɔn Dake Daramani Alu Kɔnɛ an b'a ka foli kɛ yan ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye Zeburama Kɔnɛ ani i k'a dɔn Touré Mamadu Touré u n'u ka jamakulu an b'olu fo Madu Sogoba Renouveau Imprime a n'a ka jamakulu an ka foli b'u ye ka Alundaw fo i k'a dɔn indicateur de renouveau la foli k'o kɛ Gi Mɛlɛkɛni ani Bouakar Sakɔ plaisir suya kɔlɛtigiw olu ka ɲɛmaaya so y'o ye o kuma an bɛ foli belebele k'a ɲɛsin kanubaa jama ma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan n'an y'olu fo k'u barikada anw b'a fɔ k'u ka bisimila ko kanu Ala k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka kanu to Ala kanu nimisa o kuma na min ye i k'a dɔn ni kuma sera n'o ye kunnafoni tuma ye kɔrɔtɔ ni beleke bɛ lajɛ a bɛ kanu min kofɔ i k'a dɔn anw fana sigikun ye laseli ko ye fasiri sɛbɛnw b'anw bolo o kɔnɔ kumaw madannen don an y'o kelen kelen sugandi ni Ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman mi jɛ ka dugawu kɛ Ala ko nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari Ala ko nɔgɔya ka suya kɔlɛtigi nɛgɛ sujurutigiw ye anw ni olu an bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan ka jabaru masa tanu wa do fila masa n'an y'a barika da rasulu bi wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jidi a kan anw masaw de sara t'an bolo sa anw se ye foli ye ani tanu ni wale ɲuman dɔn ka laban ka dugawu k'u ye hali bi sa Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban ka jidi kɛ lafiyaw la foyi de kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bi tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ko bisimila dagalen don bɛɛ lajɛlen tuma sera saha Moro kuma kun fɔlɔ n b'a di ma Aminɛ Yusu ni y'a di yan ne b'a minɛ wa n b'a minɛ ni barika ye o kuma le barika ye n b'ale ta n'i ye le barika ye ta i k'a dɔn kule bɛ fan bɛɛ fɛ ko i k'a dɔn sɔngɔw ka gɛlɛn ko sɔngɔw yakubayalen don o kuma na i k'a dɔn k'a fɔ nka u kulew bɛ sen na min ye fanga marabaw ye olu fana bɛ wuli ka jɔ la koyi ko jamana k'a ye i k'a dɔn CFA wari miliyari 400 a y'o de i k'a dɔn bɔ ni ka nungɔnɔsi puruti ka i k'a dɔn k'o doni ko dafɛ cogo min na a bɛ se ka fɔ anw na n'o ye sɔngɔ gɛlɛya a bɛ se ka fɔ jamanadenw na cogo min na tarata tɛmɛnen min bɛ novembre kalo o tarata kalo tarata don ko fɔ kalo tile 22 novembre 2022 san ministre min ɲɛsinen don an ka cɛkɛdaw ani bayɛlɛma yɔrɔ olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ani julaya min bɛ i k'a dɔn commerce ani industrie ko fɔ n'o ye Mohamed Olu Mohamed ye ale ni i k'a dɔn sɔrɔ ani nafoloko o koɲɛ ɲɛnabɔ o musaka ko ɲɛnabɔ min ye ministre ye Aluseni Touré Cissé k'a ka yafa ma n bɛna kɛ Touré n y'a kɛ Cissé
Cissé fana Alfuseni Sanu ka ke to kuma Alfuseni Sanu Yusu ikado kafo aleni ikado ni ni ma ko fole olu bela jide ku minyon kerefe o yoro la fana John Tumbe Bugadari Dumbia ale directeur général du commerce ani concurrence la DGCC awa minye nunu bela jile Kamarola nyonga ni ngo kuna akaja minye donki baro dila uyolu wele kana kuna fundi baro sigike nyefole ko ke kuna foni charimba uye yasa ikado ka fami Allah se mauma abetalike kado gouvernement gembe ka wulika jominge anake embe ki kwadishi faso ngogele yakula chugomina akaja minye ministry ka foye akoko minye kado gouvernement ere hamina ko belebele jumenye pranje fanga embe fe ko bela jele ka no ya jamana deuma ngai kado isebe mina isebo de la isete mina ibe fere fana tige obsega fu maula chugomina okumana ko fere de bolo dale fle gouvernement fe ka kele do kas no tige ka bodo nyana kwi mimbe songo gele yako ni kado songo yakubale ko kofo ka be kado kalo sababo nyongo bo furaje fanga gouvernement akele do ka wulika joke ninga fere ni dabalu tige chugomina ninga na ke kado kololo bay aunga jegele ya do nga akafo ana chugomina ubuka fo fere de tige ko o fere dabali no fere munum blala singa obetalike munga o de kado kafo ka na folo ka di kado kafo sorobu somba ani kado juloma fe minye kado ka deme mi na bufo ko ikado subvention ko ke uye chugomina ikado kafo we tabulu ani go douanye uka tabulu olu bisega ikado finye bodaku ye chugomi uka wulika joke jamana here ye yasa ni ngo ingafo ana aywa ko minye kado ka bitakalo kele kata se kletan ani duru bonyongo ma blangoro ko olu koni ko obambulo kaba minye sorobu somba oni julawe akaja yusu ibae ka fo ko minye sukoro ko nasirae ko ikado demedo nyonya kera kanyesi uma mimbi talike ikado ubisega na no chugomi ka songo ka be mauma o be kofe mimbe ikado ko tabulu nyefo akaja kalo kele bonyongo minye kado ka fo dadumuni mfonye ko olu koni kado ko obebulo koroka ba akaja ni yetali ke ka jate mine songo ko tasiraka andoronte ko ni ya jate mine songo yele abe fa bela jele fe jegele ya rede do nga an bina ni bara buluda bara mana buluda kolosilu fana bitaka segere chugo mina adabora ku minga ma malibe jamana de umsega bo o hine kalama chugo mi haka ja minye ka do benga unkono nai ani sebe unkono nai munu fora gouvernement ani ka do sorobu somba onu julauche ko ga tasi ka do ko reta buluma mini obna ke ka do fiye bodaye akada ya jamana de uma ka sabu ke bela jile kuma ka bi ko songo ka gele mawbe ikado wulika jola no kuma ye ko ni songo gele o taka laje songo abina no ya sira do fe mi nye gouvernement be demedo nyoya ka kanye shi dadu muni fe munuma ani sani fere fe munuma ko songo nyongri lifana ka be olu de ma dona na taula ko bina ikado nega juru sira bla nega juru sira mi no yo bla abe ko ma ko numero vert ko numero vert kunye munye na fora ko ka songo nyongri ka be mima ni mami ata ya kuba ya ira sako ke kama anga welelike ola ninga kuna funi lasi doro metibo we falaki di onega juru sira numero vert ko obna ke ikado ako akuna funi soro sira do ye yasa ka ko tabulu ani kolosilu bela jile kolo griya ka ikado jidi ko fana ke ikado ka fo brigade munumbe nulu bi yala ka kolosilike ka do farawo jamakuluka songo ka yala ka laje san ani wati duguje kana teme dugula ka dogo yoro dogo man ni yoro ba ko tala akunye jumenye ikado aunga dadu muni fengo bisega sabati ka sura mageri gele ya jugubaye nga unilla kana tikila mawde bina barake nyonfe ulu bino bina barake o kumana ko bina kolosili kolo gele ya minye ikado tabulo bela jile na jula ya sirafe ube kolosili ka nyeshi songo muno no before mikado ma efe sani fere ani dadu muni fe muno ni subvention beddi ko yasa o ka nyongiri ka be anju fadama ko ni me ma ke o chugola kolosili kala muna buika wa itabone okumana ko minye ministre de l'industrie ani commerce ale ya jira ka fo ko ni go munu vleni ka be fo no mako plan d'action o plan d'action mini uyo boloda ka be jamana ikado alla jamana ka alla wasali ko fo minye dadu munu fen ko la ani mama o nya fen woro jamana ka wasa soro ola jula o fe ko ninke kunye oye wa afe ngal ansigi yoro la soro no yala ka abara boloda ka abe odema
min ye anw da dumuni fɛn sannaw ye sa n'o y'an consommateurs ye ayiwa ko an consommateurs an bɛ se ka i k'a dɔn fɛnw sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la ayiwa ani an ɲɛna sɔngɔ la hali n'a ma k'an ɲɛna sɔngɔ ye a kana kɛ gɛlɛyaba fana ye o kumana ko jamana a ye i k'a dɔn nunkɔnɔsi bɔgɔti ko ye sabu nafolo ye nunkɔnɔsi de ye n'i y'a puruti ɲɛji sira fila bi o t'a bali dɛ o kumana Yusu ko miliyari 400 CFA wari ko u y'o de don nin ko in da fɛ min ni a bɛ kɛ sababu ye min ye baloko gɛlɛya ye ko crise alimentaire o min n'o bɛ yɔliyɔli la an da la a gɛlɛya a bɛ se ka fɔ anw na cogo min na ko k'o dogolen tɛ maa si la diɲɛ gɛlɛya bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bi nka min ye fiɲɛ mana wuli bɛɛ bolo b'i kunna minɛna o de y'a to an ka furancɛ fanga u ye nin fɛɛrɛ ni dabali in tigɛ cogo min na diɲɛ gɛlɛya sɔngɔ ko a bɛ se ka fɔ jamanadenw na a ka ja min ye k'a dɔn gouvernement ka wuli ka jɔ ko maaw kana jɔ a la fɛn min ye k'a dɔn ko a wuli ka jɔ n'a bɛɛ lajɛlen sabatira ni maaw y'a bɔ a sira fana fɛ an bɛ kulela sɔngɔ yɛlɛnkoba min na nin ye ko dɔnna bɔ o la o kumana min ye k'a dɔn dadumuni fɛn fɔlɔfɔlɔw ye ko n'i y'olu ta k'u lajɛ ko furancɛ fanga kɔni bɛ k'a seko damayira k'o la ko n'a ta bɛɛ ko dɔw kɛn bɛ ka sɔngɔ kɛ yɛrɛsagokɛ ye ko n'i ye malo ta k'a lajɛ ko diɲɛ yɛrɛ i k'a dɔn a dɔgɔfiyɛ la ko malo sɔngɔ yɛlɛnna 100 jɔlen na 50 diɲɛ dɔgɔfiyɛbaw la n'i ye malo lajɛ 100 jɔlen na k'a sɔngɔ yɛlɛnna ni i k'a dɔn 50 ye nka anw ka i k'a dɔn furancɛ fanga ka wuli ka jɔ n'a sabula k'a yɛlɛnna anw fɛ yan ni kelen n'a kunkanfɛn kelen ye o tɛmɛnen kɔ o kumana ko n'i ye i k'a dɔn diɲɛ a sugu fiyɛbaw lajɛ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn dadumunifɛn wɛrɛw la ko 100 jɔlen na sɔngɔw yɛlɛnna a caman na ka se 43 ma min ye nɔnɔ ye k'a b'o fana kofɔ nka n'i y'a lajɛ anw fɛ yan ko sɔngɔ yɛlɛnna nka fu a n'a kunkanfɛn 6 bɔɲɔnko ko o bɛ tali kɛ jumɛn na n'i y'o da diɲɛ sugu fiyɛba kɔrɔ 100 jɔlen na 43 a n'a kunkanfɛn 4 k'o bɛɛ ye danfara ye nka anw tɛ se k'an to yan k'o dɔn an tɛ se k'an to an sigiyɔrɔ la k'o ye o kumana ko ni jatew ko fo o ka faamu min ye i k'a dɔn tulu ye ko n'i y'o ta k'o lajɛ diɲɛ sugu fiyɛbaw la min ye marché international ye ko tulu sɔngɔ k'a yɛlɛnnen don 100 jɔlen na 43 n'a kunkanfɛn 4 o fana tɛmɛnen kɔ ko n'i y'a lajɛ anw fɛ yan nɔ a sɔngɔ yɛlɛnna k'o bɛ i k'a dɔn fu a n'a kunkanfɛn 3 ko fɔ ka taa se i k'a dɔn 14 a n'a kunkanfɛn 4 ma min bɛ i k'a dɔn marché international ko fɔ ko gwɛlɛya min b'o kan ko i k'a dɔn o de wolen don an bɛɛ lajɛlen kunna nka bɛɛ bɛ fɛɛrɛ tigɛ i ta bɛ foyi la cogo min wa an ka furancɛ fanga a ye nin de boloda ka CFA wari miliyari 400 k'o bɔgɔti k'o bila nin ko in da la yaasa o ka kɛ k'a dagun min ye i k'a dɔn Mohamed Ould Mohamed ye ale ye nin ɲɛfɔliw kɛ dɔnkibaru dilaw ye k'i k'a dɔn ko porolu ale y'a sɛbɛn le bercail kɔnɔ u ka bidon bɔli don moro min diyara ne o kɛra voirie municipale de Bamako a ka minɛn ka segin a ma voirie municipale k'a to a bɛ ɲamanw cɛ tuma min k'a to a bɛ Bamakɔ lasanuya ta tuma min Dabana ni goudron min filɛ nin ye ni tongɛn b'a ka nɔgɔ la i kun to ye ani ɲama a kun ka gɛlɛn mais o nana ka n'o di ko ozone wosofuro ka n'o di ko ozone ozone yɛrɛ di on dirait que ozone bɛ tugu ka ɲaman cɛ ka taa bɔn ni an ka siraw kan ne kɔni t'a cogo dɔn ayiwa a kɔni nka ozone na don an bɛ Darama n'alu kɔnɛ ka tiɲɛ segin a ma a don ne ye commentaire sugu bɛɛ k'u kan Daki y'a fɔ a ko a ye farati ko dunanw don a ye farati ko dunanw don u nana na cogo min na ko na cogo ninnu ko sabatilenba tɛ ko siga in b'ale la dɛ awɔ e ɲɛ b'a la cɛnin denmisɛn don ka hakili ayi dara kɔni i bɛ fɛ a hakili feerelen cɛnin ye denmisɛnnin ye ka hakili yɔrɔ a ti baliku de bonya o de y'a mafiyama yɔrɔba yɛrɛ n'o tɛ a bi fɛn dɔn a yɛrɛ mafiyama yɔrɔba de ye a banna awɔ mɔrɔ ala ka kun da ja amin ala ka sababu ɲuman n'a ma n'o tɛ n ko voirie ka jaba la kun na feere jɔnni n'o san o kun na feere dɛ ko indien dɔw bɛ n'o san ko k'o kɛ fɛn dilan yɔrɔ wa feere kɛ yɔrɔ ye mana la n'a bɔra bilen ala ni bari ko yɛrɛ an kun jigi t'a kan bilen ko ozone Mɔrɔkukaw de ye ozone ye Mɔrɔku de don wa min y'a se yan nɔ bɛɛ b'a dɔn a sera waati min na bɛɛ b'a dɔn a sera kun min na bɛɛ b'o dɔn ka anw ka falikotoronitigiw dahirimɛ tiɲɛ ka i k'a dɔn voirie municipale bila chômage la nka u bi sara n'u ma sara fana kɛlɛ bɛ bɔ a la sabu u bɛ baara de la GIE tɛ ka foyi sɔrɔ k'o de ye an ka wotorotigiw ye a bɛɛ n'a la cɛ k'a bɛɛ dabila ozone kama nka ozone ma a ma ɲɛji cɛ dɛ mais n'i taara Dabana ni goudron in kan i b'i sa de n ko feerekɛla minnu b'a yɔrɔ in na yen nɔ tuma dɔ la o hinɛ de bɛ ne minɛ a banna se t'i ye tɛ wa
ala ka nguna ja muro ami sebenda sebe min namba taw 26 marsi 26 marsi alep manedu min ye accord de paix et la réconciliation mi awkado ni Algérie kaw nolu ka wuli ga job bunyara ikado sema ni ale ko fo muro ikado awa munungo ko kungo nu ngebe ka marfata watila ko ka jamana ko ka atla mi awkado olu de kembe ka wuli ka joke bide aywa basite no bi wole ko sema awako lajeba ko ka ke jona o laje awakado mi nyere la ka kata ke ko aka wuli ka joka ke mi Algérie ko yo oluka laje balalenge mi mato akorni awakado benganza be minande ke blala absika wole ya chuko mina mi awakado ni ma ko fole no so sema kalo tle wolonvla tle konondo desam kalo kidal oluko ni jeke sema awakado minyi olu koni zuka sledo de ko tabolo be chuko mina olu manni misi wasa wode konnana awakado minyi nyerella accord de paix et la réconciliation mi awakado ni tegano blakerala en fait fawa konga ko bele jele damne na Algérie muro awakado olu manni misi wasa sorala muro atta chuko be kata chuko mina oto lu fela koye okuma awalaje bakake laje mi na bebe damajirila lajam mi awakado nabi kesowye ka akor mi nanyan tegeno blala bengan sebe mi nanyan tegeno blala a bengan sebe msika wale achuko mina aywa basite ni here do jamana ma abi wale ya ngani here te jamana ma aka dabla ire abana aba fuye ka teke ire bi 20 marti diale ka fadri o ekelenye akor konda la fora ko ka marama fɛnw bla folo ka sirika kuma kɛ olu y'a bla ayo ma bla u ye marama fɛnw bla ma be akor signé marama fɛntigi fɛ ya olu ka ma do be gouvernement ne kon ma u ka marama fɛnw bla folo ko ka kɛlɛcɛw ka marama fɛn bla k'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na k'u jɔgɔ ɲɔgɔn kan ka tila k'u bolo don taabolow la n'u donn'o jɛkuluw la wa min mana don la tile 2 ni 3 kalo 1 ni kalo 2 san 1 ni san 2 o bɛ minɛnw suɲɛ o bɛ boli ka taa olu ye danamaw ye ya an ka akɔri ko yɛrɛ bɔ a ma an k'a lajɛ min bɛ bɔ a la a ka dabila pewu hɛrɛ tɛ kana fɔ mɔgɔ ye dɛ minɛnw b'an bolo sa an tɛ sira ko akɔri ko ka dabila seba bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ an ka mɔgɔ si t'a la e dimina a ye ma dimi dɛ n bɛ sɛbɛ de fɔ ni ne dimina a tɛ kɛ ta koyi e bɛ ne diminen dɔn ala kosɔn sa nka n bɛ sɛbɛ kɔni fɔ e ni ye mun ye ko sɛbɛlamaw mana daminɛ tuma u bɛna ni manamanaw ye an da la aw yɛrɛ dun jogo man ɲi aw tilennen tɛ aw kɔnɔ jɛlen t'a ko fɛ mun bɛ ne dabali ban olu ka mɔgɔ bɛ gouvernement fana de la u kɔnɔ de jɛlen tɛ ko in fɛ ala k'an kunna ja an tɛ to ni bisi basa la ta n'a ti ɲa min kɔ a y'a bɔ a ma pewu awɔ minnu y'a signé olu yɛrɛ ti ya bilen an mɔgɔ si t'a kɔriko la tun awɔ ni bɛ tɛmɛ n'a ye Yusu Mali Tribune n b'ale ta ni ye Mali Tribune ta min ye i k'a dɔn k'a fɔ kalan o taabolo ye ka an kisira baarabila ma i k'a dɔn ala farankan an kisira baarabila ma kalankaramɔgɔw olu tun ko k'u bɛna baarabila kɛ u ka lafasali tɔn minnu y'o bolonɔ bila sɛbɛnna ka bɛn ni octobre kalo tile 15 ye k'olu tun ye ŋaniya siri k'a fɔ k'u bɛna baarabila bolo da Yusu i b'a ye k'a fɔ ko an kisira ma i k'a dɔn ala farala an kan koyi Usman Mahaman ale y'a fasiri Mali Tribune kɔnɔ bi a ko i b'a ye k'a fɔ ko waati min na i b'a ye k'a fɔ waati u ka kumafɔlen yɛrɛ bɛ ɲini ka surunya ko k'u bɛna baarabila kɛ synergie des syndicats des enseignants signataires du 15 octobre olu tun y'a i k'a dɔn ŋaniya min siri k'u y'a bɔ a ma ala faranga Yusu ayiwa ko waati min olu bɛ k'o b'o ma o y'a sɔrɔ Kayi marabolo kɔnɔna la fɛn min ye fara ɲɔgɔn kan kulu minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ n yɛrɛ ye kalansow ko fɔ n'o y'i k'a dɔn ko association des écoles privées du Mali AEPAM Yusu ko olu tun bɛ ka i k'a dɔn u ka baara bila k'a mɔnɔbɔ koyi hakaja min ye Kayi tɛmɛnen kɔ Tumutu marabolo kɔnɔna la fɛn min ye i k'a dɔn kalansotigiw ye secondaire o kalansotigiw ko olu fana tun ye grève boloda n'o ye tile 3 i k'a dɔn o baara bila ye hakaja Yusu ko min ye i k'a dɔn laɲini laban minnu ngɛrɛ olu fɛ sa o de ye k'a fɔ ko ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ n'o ye subvention ye o dɛmɛ min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ko k'o dɛmɛw ko k'o wariw sara olu ka baarabila kun ye nin ye o waati kelen
na i b'a ye k'a fɔ ko enseignant minnu bɛ yen n'o ye kalankaramɔgɔw ye sana kalanso ba la n'o ye an ka kɛnɛya o sana kalanso ye faculté de médecine et de pharmacie ko olu fana tun ye i k'a dɔn grève bolo da ko i k'a dɔn badabada baara bila i k'a dɔn dan tɛ min na hakaja ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na sa ko o b'a jira k'a fɔ ko olu fana ta kun jɔyɔrɔ ye jumɛn ye k'a bɛ fɔ min ma ko frais pédagogique kalan yɛrɛ musaka frais pédagogique ko ka di olu ma ayiwa ko master i k'a dɔn san 2000 ka na se san 2022 o san ta ma ayiwa synergie de syndicat minnu ye kalankaramɔgɔ ye n'u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ka bɛn ni octobre kalo tile 15 ye 2016 san yusu u tun ye i k'a dɔn k'a fɔ grève bolo da n'o ye baara bila tile 3 baara bila ko ni i k'a dɔn ani i k'a dɔn fɛn min ye u ka article ba min bɛ yen n'o de kɛlen don siècle 3 siri ye ko article 39 o koɲɛw bɛɛ tun bɛ nin ko kɔnɔ ko nka k'u y'a ɲɔngiri fɔlɔ o kumana u ɲɔngirila k'a sabu kɛ mun ye u n'i k'a dɔn maa ɲɛmaw ka sigi ka kuma kɔnɔna la n'o ye ɲɔgɔn faamu sigi ka kuma ye o kumana k'u y'u ka i k'a dɔn baara bila u y'a wuli fɔlɔ u y'a wuli ayiwa ko min ye i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko majoration des primes spéciales min u kan ka di i k'a dɔn maa ɲɛma ani i k'a dɔn maa ɲɛma dɔw ma n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn 2,460 la ayi o kasabi yɛrɛ sa kɛ min kan ka d'u ma n'o ko prime spéciale de responsabilité o bɛ t'i jɔ miliyari 12 ani i k'a dɔn miliyɔn 600 bɔɲɔngo a bɛ t'i jɔ o de la min ni o kan ka di i k'a dɔn o ma kofɔlenw ma o b'a jira k'a fɔ ko kalankaramɔgɔ kelen kelen o ta sɔrɔ ta bɛ kɛ i k'a dɔn 2,200 ye min bɛ kɛ ni farankun ye k'o daminɛna novembre kalo tile fɔlɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko baara bolo dara min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ prime fana kan ko prime spéciale min bɛ enseignant ko fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ani examen ko ni i k'a dɔn sɛbɛn wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen ka jidi kɛ o la min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka baara jidi ka kɛ o la ani i k'a dɔn baarakɛlaw yɛrɛ ka latigɛ jidi bɛ se ka k'o la cogo min ni ka i k'a dɔn u hakili latigɛ n'o ye n'o ka garanti ko o kumana ko u bɛnna o fɔ ninnu kan o bɛnkanw o sabula min ye i k'a dɔn k'a fɔ syndicat maaw ye k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min tun dabɔlen don k'u bɛna baara bila tile 3 o y'a bɔ a ma Usman Mahaman ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli don kɔrɔ k'an kana mɔgɔ si bangan mɛn bilen hali n'a bɛ bɔ a ka bɔ sira dɔ kan dɛ a ka bɔ sira dɔ kan Moro a ye min ye sabu ɲɛ bɛ latigɛ mankanw t'i ban koyi a t'i ban dɛ bɛɛ tɛ se ka wasa tile kelen kabini Ala y'an da problème dɔ bɛ na an bɛ dɔ su don dɔ bɛ poyi tugun Amadu ne Mariam m'a fɔ wa ko dɔ bɛ ba dɔ wɛrɛ bɛ daminɛ ko fantan de sɛgɛnnen don bolokolo de ɲaninen don n'o tɛ tiɲɛ don dɛ latigɛ yɛrɛ tɛ lafiya so ye nka a ka d'an ye ka lafiya sɔrɔ n'o tɛ latigɛ yɛrɛ ye kungo de ye fo ka taa fɔ min kɛra wa dɔ bɛ dagun dɔ bɛ dayɛlɛ wa dɔ bɛ dagun dɔ ye i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ dɔ dusuma kasa sira fana ye o ye hɛrɛ maanifinya kɔnɔ ko ka ca dɛ nka ni Ala y'i garijɛgɛ awɔ i ka minnu ma garijɛgɛ ɲuman sɔrɔ fɔlɔ kana kanu kɛ maa fu ye i kan ka hami olu fana na kana kɛ ko dusu t'u kɔnɔ kana kɛ ko barika t'u la kana jɔ maa ta k'u sɛgɛrɛ a kana k'i yɛrɛ duwawu b'i kɔ ka tɛmɛ wallahi latigɛ ko ni garisigɛ boloda cogo don a banna n'a faamuna ten a ti gɛlɛya nka dɔw ye sɔrɔnin kɛ waso ko ye k'a sɔrɔ kalifa dɔrɔn don wallahi n'a ye so fila masajan a b'a minɛ i la k'a di sigi ɲɔgɔn ma i tɛ se ka foyi kɛ o ka kɛ ne ye sa Ala k'an kunna ja observatoire Moro an bɛ don ale kɔnɔ kosɛbɛ nare magan mandenka jakuma la warala simbo min ye sogo simbo ani simbo salama a kumana min i b'a dɔn mɔgɔ min don wa min ye Karimu Keita o ye jɔn ye de ala ko kaka est-ce que ne b'ale dɔn yɛrɛ ne ɲinɛna o don kɔ Moro wa wole ko fɛn dɔ cogo dɛ mu i bɛ ka Karimu sa jamana ɲɛmaakɔrɔ ka denkɛ in wa denkɛ a bɛ de ne faman'a ma dɛ an den tɛ yan ne faman'a ma kojugu an kɔrɔkɛ den tɛ yan ne faman'a ma kojugu a tɛ yan tɛ yan de ya Moro awa min ye Karimu ye awa Karimu l'Américain ka sɛbɛn dɔ bɔra kɔsa na o kɔni kɛ bɛ ka jalaki ta ka Karimu sɛgɛrɛ maa 40 don diɲɛ kɔnɔ yalima farafinna den awa ka dɔn min ye o kɛ bɛ ka jalaki ta ka anw ka den dɔ sɛgɛrɛ n'o ye an ka président kɔrɔ den Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ la Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma min ye awa ka dɔn ale denkɛ min bɛ min ye Karimu Keita ye waati min na l'Américain ye awa jalaki da k'a sɛgɛrɛ
y'a sɔrɔ anw ka jamana fana kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ ko dɔw la yan Mada Dare International muru awa min ye waati min na Karimu a ko ale ma kuma e k'a dɔn ale ma kuma dɔwɛrɛ tɛ ale kɔni kun b'a fɛ transition min y'o ka latigɛ ka ɲa k'a sɔrɔ min ye mankan ma yala mais aw k'a dɔn Karimu ye a y'a jira aw k'a dɔn min ye ale ma kuma ale ma fɛn fɔ ale ka jamana de ye Mali ye koyi ale t'a fɛ gɛlɛya si ka Mali sɔrɔ ali bi mun a tɛ Mali kɔnɔ yan n'a ka jamana don mun ale tɛ yan mun a tɛ yan a ka jamana tɛ yan i b'a sɔrɔ a taara voyage la de fɔlɔ parce que kuma caman a tun bɛ voyage i b'a sɔrɔ a bɛna kɛ a t'a ɲɛ dɔn voilà n'o tɛ Mali kɔni bi yan moro min ye Karimu a ka kuma kɔnɔna na Karimu ni yɛrɛ b'a dɔn min ye commission défense et sécurité commune 3 de district de Bamako min ye ale kɔni ko awa min ye ale kɔni dabali banna Americain ka nin ko in na dɛ min ye ambassade des États-Unis Mali kɔnɔ yan i ka dɔn awa min ye o kɔni olu ye jalaki ta k'ale sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ min ye nafoloba tiɲɛ fo ka taa se a ka cɛkɔrɔba kalafili bɛ kɛ tuma min ka min ye aw ka dɔn ka kasabi bɔ ni ka tila ka bolotɔnɔ min kɛ ka da kɔ muru aw ka dɔn a ka cɛkɔrɔba bɛ se ka tɛmɛ cogo min na n'o ye an kɔrɔkɛ an denkɛni ale y'o kɛ koyi an denkɛni tɛ yan i den don ayi dɛ ne ko k'i den don no o dabila sa an den don jagoya la ayi ne ɲininkali de kɛ sisan jagoya la wa n'o tɛ i den don o wasara dɛ walama de jagoya ye dentigi ye an kana kɛ ten dɛ boro min ye aw ka dɔn dilaba ka aw ka dɔn min ye wulikajɔ min b'a nɔfɛ a ko k'ale dabali banna Americain ka nin ko la ko ala ale da ma ɲininka moro aw ka dɔn u kɔni ye nin ko in kɛ fankelenma ko ye wa a ka dɔn ale t'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ cogo si la min ye aw ka dɔn Karimu ye nin fɔ a ko ni kiri kun kɛra k'a fɔ ale ɲininkara yalima aw ka dɔn ale y'a kɛ tan i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko n'o kun kɛra n'ale kun ye ɲɛfɔ mura a kunna dɔn k'a fɔ ko tɛ aw ale ka ko la min ye ale ma ko kɛ nka min ye Americain olu kɔni nin kɛ yɛrɛ wɔrɔ ko ye ka nin kɛ u yɛrɛ ka ko ye muru ka kiri tigɛ u yɛrɛ k'a sɔrɔ aw ka dɔn ale ma ɲininka foyi ma sara ale la wa muru ale bi ale jabajɛlen don min ye ale sini ale jabajɛlen don min aw ka dɔn Karimu ye a ko faisant bénéficier ainsi d'une présomption reconnue à tout être humain. n'a jabajɛlen don faso kɔni bi yan moro min ye aw ka dɔn Karimu i ka dɔn a kɔni ko ale kɔni ŋaniya jɛlen don ni ka taa a ko ma min ye aw ka dɔn Karimu a y'a jira k'a fɔ awa min ye ale awa commission défense et sécurité o ɲɛma kɔrɔ ye wa ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'ale wulila k'a ɲininka k'ale fɛlataw dɔn moro k'a kun tɛ se nin na o kuma Americain ye kalon tigɛ Zanjara n'ale ka fasiri Americain ye kalon da ale la sa kalon de don Maliden dun ka can dɛ maa si t'a tɔgɔ ma boro e de la ka nson jumɛn k'a fɔ ko a ye na nson tɛ jɔ a la diɲɛ farala haraka a ye na minɛ ɲɛ nson ye nson dafasa ka gɛlɛn ni kabulu ye a ka haramuya parce que ɲiminwulu da b'i bolo d'a da la de ka nson filɛ a dabali ban kojugu ala ka kunadiya nson bɛ jɔ sonya nin na fɛn min foli yɛrɛ man di nson ye jango jɔngo ala e ka n dajɛ dɛ an ma dilan gɔn kundi labubu ko ale tulo kɔrɔ ci ale bɛ hali bi de Americain kɔni tɛ Malidenw k'a fɔ Americain k'a fɔ mɔgɔ kelen k'a fɔ tubabu fila k'a fɔ tubabu hali ni tubabu tɛ i b'a sɔrɔ maa jɛlen don mun y'a bila tunga fɛ ni jabajɛlen i bɛ to so yan de o minnu jabajɛlen o bɛɛ bɛ yan an den bɛɛ kɔni bɛ yan ni jabajɛlen ale de boli maa o maa jabajɛlen a bɛɛ bɛ so ale de bɔra cogo dɔ la hali a min sara na sarangana b'a la ala ka kunadiya an ka taa sugu la Saribu Simbo ko ni duman ye yen sɔrɔ la Simbo ka Salifu ka dɔnkili dɔ bɛ yen k'ale lamana o ye maa caman bɔ fili la dɛ o b'a sɔrɔ dɔw ko maniso a dɔw kɛmɛ k'u yɛrɛ kala dɔw nɔfɛ Salifu bɔra maaw ni sanjɛ ko bolokolon cɛsirilen musokɔrɔ pari ko fɛn nege de sagoyarɔ walahi nin zani a ko anu balalen muso fin ko ma girigiri ko muso ye ko y'a fisa o ye bɛnbɛya ta ye
ko arjino to ma sere le fengwadi bebe de di fo ka be gringa ke muso jego ka muso re gringa ke portika wallahi abi ko alu bala le muso fingo ma giri ko muso jego yamza arjino to ma sere le fengwadi ala bebe ya fona ko se mo desani abubakar de makamara note salifu simbo mi wo ma sita hakedo wallahi akka haramu ya desani kata ya kata ko kakla ka segi kanaya nga natabe wallahi farafina dambe makilala ayi maliya dambe makilala salfu beta concert ka kaita mande kaita ti muro abe akli jigi baba sala amuro ale fana temsina akli sigri sakana abe koron dongle nunda safanga John Lee Ukardo John Luker o ka bueno an ka Peter Frampton muro temsono beto dongo na yi bueno an ka Enrico Machasido baba sala na yi juru ko rabri kera go jine ko bala ala de nga ikado beni dongo nunu ven fle beni ka faso jo bara de do beni joda de do faso ko ina wallahi ni be itafa ka cha ala fe ko bi jesro ndesani awo no folo ni an bolu fengo ma wole de ko yeyew wallahi ndesani yeyew fana fora zanzuko olu fora zanzuko kana vrai koroba nu tonton nu de ko zanzuko bo kana yeyew farauka yawa mais eka madame Bamba Fatika olu est-ce que olu non olu ma beye ya ma olu bena playboy no sana voke mila bene no playboy do de sana Fatika gishe nigla ni tun jela na ni Benny Sanchez derrière garade de ko Yankee boy heche ala wasro odi tuye garadi yere la Yankee kuti suredi ni ko kwa bora ye ala sa kara Yankee de ko yi pa téléphone nuni tio nuni kuti suredi wasro pala jom tête de negri ça fait bla wata c'est au taloma je vais tout droit antega sego ka ni flé ko ubati ali sisa amega sego ka flé fier de wule ko sentimental awal wallahi je vais tout droit segina kana di ko ubati je vais tout droit temene fazri mite wani fasire Yusu madola ta sila kunundo 26 mars mba leta ye 26 mars ta minye ka do ni kala ngaramo ani murke olumge bakari ga tarikudu olumge bakari sangare ako kala ngaramo ani murke kala ngaramo nye jonye o ye ise jume anga dongi waru dila ise wa ise dagiga ise advocate ise kore bo mi yeni kala gramo nye abe segana fie bola abe entreti la bikado atoko de wiyodo dibila ko ise ala ya sigi yoro bella fie buguma ay furuke ala ide un kalifa la de konondo ko bi de re ikado ala dogomani obe santani shegina korobalimba ikado abita sambisa babonyongola o kumana Yusu iba isa ko minye ikado ni makofole nye akoni mbese kana fie bola ala ya garsige denja mananga ala madde ndege garsige tigiye ise ale koni de bela jile be barandanya na fona ibo flala o flami mfana be barala wa olu koni chesri lede do note sorobato o barala koyi o yene ga soglana wi ko olu nuka chesri ani ise reka chesri ube ikado uire suturani soro ola nga ikado atilla boli kede soroba iba ikafo ale ikan nani sigi miri o ibado ni fendi ku badola ali dugono ba uga jate bate bolika Yusu ebe kedde de ngrefe merwe kalata ba ko to sokono wallahi o kumana e de ngrefe meru o be ikado bologolo yabe cheba korobla o funana Yusu ibaye ka foko ni fendi ku etna sega iyo e musaka okoro demba yakabo abe mabla hami jugula ise abu hamina ikado kafo adbaga kololola be ikado kafo atura ni manyuma nuna haglina na munde ye akoko kumana beka leke boloko veto fenye adunya nya dude unye kateme nga bifenda ku jate fo itaka alikado furumuso koroni oka jate bataka kumate deuma ise nana dusuta akoko ale kono mina femi ngesiza ale be ikado musukura nyini mimbi segana ala ali dususumani lase ale makono te bolola ngolo yani dusukasi sangani wati Yusu ama ashibane amainde ama ashibane che ginigalega kunu ko che me che ko chemme so flata ka to lwasila ayi ngana ide o kilin goni che betisi de
an kana jɔn nege ko ɲɔgɔnna cɛ tɛ a ma fili kuma in na fiyewu wa Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ko sanga ni waati denbaya yɛrɛ musakaw kɛlen de kɔlɔlɔ ye Ise bolo Ise muso fila furu a y'o ŋaniya siri filanan min bɛna ko na to ka maaya ja don ale la k'a bɛrɛbɛrɛ ni ka hakili sigi o tumana Ise a ye wulikajɔw kɛ o ko ɲɛɲini na Ala taara i k'a dɔn ani morikɛ dɔ ɲɛ yira ɲɔgɔn na a ye kuma in fɔ morikɛ ye morikɛ donna ka gundow kɔnɔ ka lajɛliw kɛ a ko Ise ma i ka hakilina ɲɔgɔnna ɲuman tɛ yen ko nin bɛ kɛ fiɲɛbɔda y'i bolo wa nin bɛ kɛ hɛrɛba de y'i bolo nka i bɛ min kɛ ne bɛ n'i dɛmɛ han n b'i dɛmɛ ni mun ye n'i ye dɔɔnin sɔrɔ na n'o ye n b'o o sigiyɔrɔma o yakubaya ka d'i ma yaasa i ka se k'i ka muso furu musaka yɛrɛ sɔrɔ sa n'o tɛ waati ka gɛlɛn dɛ ka wari yɛlɛma awɔ wari yɛlɛma ka dɔ fara a kan o kumana Ise ko pensionni tɛ bɛrɛ ye nka Ise Ala minɛ ka i k'a dɔn a bila n kɔrɔ ka fɛn fɛn bɛɛ i k'a dɔn a bolo kɔrɔ ani pension i k'a dɔn k'a fɔ a y'a bɛɛ cɛ ka taa di i k'a dɔn morikɛ ma 12,000 bɔɲɔngo morikɛ ko k'ale bɛ nin kɛ sigiyɔrɔma 10 ye k'a di Ise ma a b'a ka kɔɲɔ kɛ 12,000 o tɛ 100,000 ni joli 60,000 tɛ 12,000 ye kalo tan 12,000 k'a b'o kɛ i k'a dɔn a b'a yɛlɛma k'a kɛ 12,000 sigiyɔrɔma 10 ye karamɔgɔ de y'o fɔ o 100,000 ani 10,000 ye karamɔgɔ walan fɔ a ye nin fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn Ise ye Ise ale ko kumana musagani min bɛ n bolo o ye i k'a dɔn 12,000 ye i jɔn k'o d'i ma i k'o yakubaya o kumana ko karamɔgɔ ko i k'i hakili sigi n bɛ nin yakubaya i b'i ka furu kɛ o kumana ko i k'a dɔn o don y'a sɔrɔ an bɛ Novembre kalo tile 10 na i k'a dɔn 2022 san in na nɛgɛ ɲɛ 19 waati i k'a dɔn karamɔgɔ ko Ise ma a ko kumana so dɔ furan joona k'o saniya k'o bila n kelen bɛɛ bɛ don yen n bɛ n ka kaliwa kɛ ni ye kaliwa kɛ ka i ka nafolo ye k'a ko ɲɛnabɔ n b'a d'i ma i b'i ka muso furu kɛ Ise a ye bondennin dɔ b'a ka yɔrɔ a ka so a y'o labɛn k'o furan k'o jɛ piyan Yusu ka sɔrɔ ka i k'a dɔn minɛnw bila ye morikɛ ka don a ka kaliwa ka taa o bolo da o kumana morikɛ nana don so in kɔnɔ a n'a ka i k'a dɔn karamɔgɔ minɛnw min ye Ise ye a ye sɛsi ta k'i sigi k'i kɔsɛmɛ da la a tɛ bɔ a ɲinɛ ayi dɛ Ise y'i kɔsɛmɛ da la morikɛ ale kɔni sira so kɔnɔ ye ayiwa an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ morikɛ sira so kɔnɔ ye ani Ala cɛ gundo don o kumana Ise i k'a dɔn k'a fɔ ka na dugu jɛ sɔgɔmada fɛ Ise a solila ka wuli ka da kongo morikɛ ma kuma k'a kongo morikɛ ka ma kuma a ko i n'a sɔrɔ kaliwa ma ban fɔlɔ a y'i sigi dɔɔnin Ise y'i sigi dɔɔnin a ɲɛ b'a la tile bɛ ka wuli o kumana Ise a ye i k'a dɔn a lajɛ ka da kongo tun morikɛ ma kuma Ise ko kɔri ni morikɛ in ko kɔrɔ a balolen don o kumana min ye i k'a dɔn ja morikɛ nagaraba don a ye i k'a dɔn donna so min kɔnɔ finɛtiri dɔ b'o so la k'o bila bɔlɔ kɔnɔ morikɛ y'o jateminɛ Ise ka 12,000 b'a kun a donna wurudi min kama wurudi yɛrɛ ma kɛ dɛ ja Ise sigi bɛ da la tuma morikɛ bɔra ka taa n'a yɛrɛ ye Ise t'a kalama Ise ko denw ma k'a ye n'an ka da in jagoya waa k'a filɛ ni min bɛ morikɛ in denw olu nana fara baba kan o kumana dusu bɔlen da waraka ko i k'a dɔn k'a fɔ ka taa sɔrɔ min ye i k'a dɔn morikɛ tɛ yen a bolominɛ tɛ yen so lankolon don Ise y'i kunkɔrɔ ta ka finɛtiri lajɛ a y'a bolo d'a kun a ko nangaraba sera o kumana min ye i k'a dɔn morikɛ ye a ye ɲininkaliw daminɛ ko morikɛ Jabala tun ye yirimajɔ ye a tun bɛ i k'a dɔn bonkurunin kelen dɔ kɔnɔ yen nɔ Ise wulila ka ɲɛɲinini daminɛ min ye i k'a dɔn kalankaramɔgɔ kɔrɔ n'a y'a dusu a nin da fɛn min k'a t'a bila kun o kumana mise wulila k'a ɲɛɲini kosɛbɛ min ye a ka marabu Escoro mori nangaraba ko mise bɛ k'o ɲini k'u ko a ma ko karamɔgɔkɛ in k'a dumuni misiri dɔ de dunge don k'a dumuni don o misiri na ye sanga ni waati k'a bɛ yen u y'o kin yɔrɔ fɔ Ise ye Ise a ye mun de kɛ kabi i k'a dɔn wulakile waatiw la Ise taara i mɛru i k'a dɔn misiri kɛrɛ la a bɛ bɛlɛnin na a nana misiri waatiw nana se Ise mɛrulen don ka na don i k'a dɔn cɛ nana a nana don Ise kɔni m'a ye o nka min ye Ise ye sa i k'a dɔn seli jɔra min kɛ a nana don k'a bɛna seli jɔ i k'a dɔn k'a sɔrɔ k'a ka sonkɛ k'i ɲɛ kala o la a bɛ bɔ min kalama min ye karamɔgɔkɛ y'a jɔlen don aran fɔlɔ yɛrɛ la misiri aran fɔlɔ ani Ise ka 12,000 a jɔn bɛ misiri aran fɔlɔ la bateau bɛ senna tuma min maaw ɲɛ guwan bɛ i k'a dɔn alako la tuma min ko misiri k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yirimajɔ Ise ale de i k'a dɔn i ɲɔariya sen dunkun kan ka n'i kɛ morikɛ ka i kɔrɔ ka maaw to seli la seli bɛ senna a b'a mɔgɔ ye a fana ye cɛ janfa koyi cɛ ka muso fila ko
daji la ko manyana bo ga warte zoro o kuma ise ke karamɔgɔ kan kiri kana waati ta jandira ni karani ni disiba tele bu ko ɲɛbɛrɛ jama ha buja ko jugu u ma ɲini k'a faamu ma bɛɛ seli tigɛ ka kɛnɛ minɛ Allah akbar u t'a dɔn min don o fɛn dɔ tuna misiri kɔnɔ o tuma na i k'a dɔn k'a fɔ ise ke karamɔgɔ kan o siyɛta bɛ senna tuma min silaba minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen seli tigɛ ka kɛnɛ minɛ u ye kɛnɛ minɛ ka t'u jɔ fana fɛ ka jateminɛ kɛ u b'a ɲɛna ko kunkolotɔ don o tuma na u ɲɛ b'a la kɛlɛ basana maaw seginna ka na ɲininkali kɛ a ko nin ye zon de ye ko karamɔgɔ in ye zon de ye a donna a ɲɛ la k'a ɲɛfɔ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mawulen tora wa bɛɛ lajɛlen dabali banna karamɔgɔ la ɔ maa ala ka maa ɲumanw ti ban jama la maa dɔw bɛ misiri i k'a dɔn a dungew la olu ko ise maka kana nin kuma sama ko nin ye lebu ye i k'a dɔn hali diinɛ yɛrɛ ma kuma tɛ misiri ma o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye k'u b'a ɲɛnabɔ sisan sa u ye i k'a dɔn morikɛ minɛ k'a koro woni kɔnɔ morikɛ ko o kumana ko k'a fɔ ise ye k'ale b'a ka wari segin a ma wari mugu bɔra morikɛ kun ye a ka bon hakili ma ise ta in tɛ filɛ o kɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛ se wari yɛlɛma la putere a bɛ se maa ɲɛko de la n'o tɛ wari yɛlɛma ko ise ɲɔgɔnna joli ɲɛ kora e ɲɛna Yusu o kumana u y'a dɔbi ka taa wari mugu bɔ a kun ise ka 12 k'a jɛ d'a ma jɛbɔ woloka hali t'a kana ma y'a la ise y'a ta minɛ k'a kara a kun ka taa ka seli tɔ kɛ so o kumana min y'a ko ye ko yala nin y'a bannen ye wa ko maa si t'a dɔn k'an k'an sigi k'a ko lajɛ maraji kɔni ma kɛ ayi a taara so a ka wari kɔni sɔrɔ la Bokari Sangare a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars ka bidon bolo ala k'a mun ja ni i ko k'i ka badeni pasalen don n'a sara ka bɔ o t'a bannen a dɔ la dɛ ala k'an kun ja muru an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta 26 mars 26 mars ale kumanen don min ye aw k'a dɔn an yɛrɛ aw k'a dɔn i dɔgɔkɛ a n'an terikɛ n'an baarakɛ ɲɔgɔn ani politiki ma don l'influenceur politique video man Nuhu Togo ndwake kwalemba bon a ko ni kɛra video man ni kɔsɛ na n'o tɛ homme de média kun don a kɛra politique ma fa a ye radio baara kɛ a b'o dɔn yɛrɛ de koyi a tɛgɛ donna ne de bolo awɔ a donna de de y'a formé ala ka hinɛ Musa Keyita la Zigi de nana n'a cinini ye ka n'a di yan awɔ k'i hakili to nin na awɔ o kuma n ye hakili to a la fo ka taa kuwa nka a ko ale sa n y'a labila a taara don politique la o kɔni o tɛ n dɔn koyi n y'a kala fɛn bɛɛ la fo kelen Moro Nuhu Togo i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a kana bilara Nuhu Togo awa ni hakili b'a la affaire dɔ wulila a sɔrɔla awa min ye subahana mansin min bɛ yen bi n'u b'a wele ko réseaux sociaux a ko sɔrɔla o de nɔfɛ min ye awa k'a dɔn waati min na o kɛra jɛn kɔni kun kɛra awa k'a dɔn min ye Nuhu Togo ale ni awa ani maa min bɛ ɲɔgɔn na u kɔni awa min ye ala ni avocat dɔ bɛ yen u ka wuli ka jɔ ko in kɔni kun u kun y'a dabila nka min ye avocat magistrat i ka dɔn o kɔni wuli ka jɔ kɛ ka Nuhu Togo wele min ye Nuhu Togo wele k'a ma sɔn ka taa convocation in na koyi min ye awa ka dɔn u b'a jira k'a fɔ ko outrage au magistrat ni Damakasila ye a bɔ a ma magistrat dun kangalama fusara ayiwa mɔgɔ kɔni tɛ nin ko maa min taara Damakasi kɛ an y'a ye ayiwa ani Mamala ko k'a yafara u yɛrɛ fila jɔn bɛ ja la u fila jɔn bɛ fo ka maa wɛrɛ kɛ seere ye journal kɛlen ka min sɛbɛn ko kiiritigɛla ye Nuhu Togo de wele ko n ma dɔn a ma taa wele in na bon yalima a bɛ Nuhu Togo kun na ko in banna kaban ko ale man ka wele bilen n'o b'a kun na ou bien n'a y'o bila hakili la ayiwa bɛɛ bɛ fili n'i ka tiɲɛ ye bɛɛ bɛ fili n'i ka tiɲɛ u kɔni kun y'a minɛ k'a bila u bolokɔrɔ ye a minɛnen k'a bila ye a kana bilara o ma kɛ baasi ye nka min y'a kɛ k'o wele nɛgɛjuru la ka dɛsɛ a ka nɛgɛjuru falen don o ye dabɔ n kama ye dɛ o fana o kɔrɔ ye jumɛn ye o fana ye fiɲɛba ye n'o tɛ min y'a se o ma k'o tigi wele ka dɛsɛ kiiri tigilama a ma nɛgɛjuru ta a tɛ don yɛrɛ yɔrɔ o kɔni o dabɔra o kama ayiwa ala k'an kunna diya ala k'an bɛn sababu ma ala ka sababu ɲuman ala segin k'an bɛɛ an b'a fɔ awa min ye i ka kalanden n'o ye Nuhu Togo ye ko ni ala k'an kisi ni ɲɔgɔnnaw ma Moro ala k'an n'a kisi Nuhu Togo yɛrɛ maa ɲɛnama don kojugu kosɛbɛ wa i bɛ ko bɛɛ fɔ Nuhu na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ŋaniya ka ɲi wa i bɛ fɛn bɛɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fana fɔ a ma a t'a faso fɛ n'i y'o fɔ a ma o ye kalo ye o ye kalo wa Nuhu Togo a ka gɛlɛn ni n'a jɛra k'a b'i janfa a ka gɛlɛn
e de bɛ se ka ko dɔ kɛ a bɛ se k'i bila a b'a yɛrɛ ta n'a y'a ɲɛnabɔ ka kɛ a b'a yɛrɛ ta a banna nka janfa t'a ka vocabulaire ayi o t'a ka vocabulaire ala k'an kunna ja ala ka sababu 20 mars a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ ni ala sɔnna a ma Yusu o tɛna dan sigi bi laseliw yɛrɛ la